e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi tɛnɛ novembre kalo tile 7 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ bamanankan ale la tɛnɛ fo ka taga se juma ma a waati selen ne ayo bisimila Kunnafondamela bi o conseil islamique kelen ka welewele dabila alislame dinɛ bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 4 san 2022 an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tayɔrɔ la no o ye place de l'indépendance ale ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka o conseil islamique ka weleweleda ni ka ale jaabi u bɔlen sa fɛn min ye alislame dinɛ tigilamaw ye u kɔni ye u hakilinaw ni ka olu fɔ bɔlen yɛrɛ kun ye fɛn min sa o de ye fɛn min ye sifinaka dɔ ye ale kɔni bɔra ni ka alislame dinɛ ka ale la gosi ni ka kuma jugu caman ta ka fɔ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ka taga se an dabama ale yɛrɛ ma fo ka taga se alikuranɛ ni o la gosili o fana ma kabini sɔgɔmara nɛgɛ kaɲa 10 o wagati alislamew kɔni bɔra ni ka boulevard l'indépendance ka ale fan bɛɛ minɛ a dɔw yɛrɛ ye jumaseli ni ka o kɛ yen nɔ fɛn min ye an ka bɔlɔlɔkana cɛdenw ye ka taga se kunnafonidilaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance ale yɔrɔ la a kɔnɔna la a Sayidu Usmani Sherifu Madani Hayidara ka taga se Mahamudu Diko ma ani alislame dinɛ tigilama bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ale kɔnɔna la u kɔni u ka dusumakasa ni ka o yira nka ni maaba fila ka kuma kɔnɔna la sa u ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka I bolo da I dusu kan ka sababuya kɛ nin ko in ye waleya a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jamana ka ale yonbo yanba ko ka baara to kiiri tigilamaw bolo olu ka u ka baara ni ka o kɛ jamana n'o ye ba Maliba ye ani Marocain ka cakɛyɔrɔ dɔ kɔntun kelen do ka bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ an ka faba kɔnɔna ale jɛli la ni o ye ozone Mali ye a yirala ka fɔ ko nin wagati na an ka faba kɔnɔna ale nɔgɔlen do kosɛbɛ ko ozone Mali kɔni tɛ ka I jɔ a jɔyɔrɔ la ozone Mali ale bɔra ni ka kuma k'a yira ka fɔ ko a bɛ waati janbɔ olu bɔra ka u ka damakasi ni ka o yira ka fɔ ko u ka sara wariw olu tɛ ka di baarakɛlaw ma ni sara wari kɔni tɛ ka di baarakɛlaw ma ko baarakɛlaw kɔni olu ye baara ni ka o jɔ fɛn min ye mairie tigilamaw ye sa u kɔni bɔra ni ka taa u ka nisɔngoya ka o yira yen nɔ kabini avril kalo tile 19 tɛmɛnen san 2022 mairie kɔnɔna la ko nka kalama don maa si ɲina ka bɛn n'a ye ka olu ka ni dusumakasa ni ka kuma a ko la u ka baarakɛlaw halisa sara ma di olu ma o de la olu kɔni ye baara ni ka o jɔ bolonɔbila sɛbɛn o tɛmɛna anw ka jamana ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ ozone Mali ale ka ca kɔnɔna la kabi février kalo san 2015 o tɛmɛnin na u ka fɔla ko mairie yɛrɛ kɔni ka kan ka sefa wari miliyari 9 ni ka o de bila ozone ale ka bolo kan san 8 o kɔnɔna la walasa ka se ka Bamakɔ ale kɔnɔna jɛ yani san 2023 cɛ ko b'a yira ka fɔ ko fɛn min ye olu ka baara ye ale kɔni ma bɔ a sira fɛ
FNS ɲɛmaaba ni o ye Malamini Kɔnɛ ye. Malamini Kɔnɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 4 san 2022 a ye balofɛn tɔni 15 ni o ye malo ye ni ka o di an ka fintigilaka minnu furumusow bɛ yen nɔ sa ni olu bɛ firiya la ka taa se u denw ma ani an ka fintigilaka minnu ni olu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu sɔmɔ ani balofɛn ta ni k'a di olu ma ani fo ka taga se an ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔla ni wagati na ni balofɛn kilala olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen baara kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔna la sa o de ye u ka 34e bataillon du génie militaire o ɲɛmaa ɲɛna. Juma tɛmɛnen novembre kalo tile 4 ka taa dugu jɛ novembre kalo tile 5 san 2022 la fɛn min ye togolaw ka bolimafɛn n'u ka fugulan bilemantigiw ye sa u ka bolimafɛn kɔni ale yɛlɛnna mugujugu kan ni ka pɛrɛnnu ye a kɛra dugu min na sa o de ye Batuma ye. Batuma ale ni Kɔna ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 o bɔɲanko de don. Maa 6 olu joginna u ka ni bolimafɛn kɔni yɛlɛnni mugujugu kan. Kewerela ni Kolombo olu be Banamba o lamini na a kalanso ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 3 san 2022 k'olu ka kalanso kɔni a jenina maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ. Kalanso min yɛrɛ ni maa kelen nu kɔni ye a datugu kabi octobre kalo tile 18 tɛmɛnen san 2022 o tilala tuguni ni ka bagabagali ta ka u ka kɛnɛyaso min n'an b'a wele ko SESCOM ka o fana sɛgɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna o kɛnɛyaso yɛrɛ ni ka ale fana jeni. Dugulamaw olu kɛra sababu ye ni ka ni kunnafoniya ka ale lase. Kɛnɛya tigilama 2 olu tun bɛ u ka bolimafɛn o kɔnɔna la bolimafɛn min yɛrɛ n'o ye kɛnɛyaso ka bolimafɛn n'an ko ma ko CCRF Bankasi u jasora yen nɔ novembre kalo tile 3 san 2022 Baɲangara ale ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔtɔrɔ 2 ninnu yɛrɛ kɔni u ka baara bɛnnen bɛ Baɲangara lapitaniso ale ni kelen dɔ in kɔnɔ o bɛ Bankasi kɛnɛyaso o kɔnɔna la. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw de kɛra sababu ye ni ka ni maa ko fɔlɔ ninnu ka olu jaso o maa kelenw fana y'a yira k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu kɔni ka jasoli kɔni a kɛra sababu ye ni ka dugulamaw kɔni ka olu dusukun kami ani ka tila tuguni ka siranya ani ka o don u dusu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la yana an ka kunnafoniya an ka o datugu an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Macky Sall ye ale y'a yira u ka jabaraniso la k'a fɔ ko a bɛna dɔ bɔ u ka luwanse ale sɔngɔ la ka taga se malo tulu ale ni sukaro ma dɔ bɛna bɔ olu sɔngɔ la ani kalandenw ka kalantanminɛw olu sɔngɔ bɛɛ lajɛlen na a kɔni ye nin waleya ye ni ka ale ta ka sababuya kɛ sibiri sufɛla la a n'a ka mɔgɔw kɔni u sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye jagokɛlaw ye ale ni feerekɛlaw an'u bɛɛ sigira ni ka kuma ni wagati na kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra sababu ye ni ka fɛn caman sɔngɔ ni ka o gɛlɛya. Mali kunnafoni jabarani na jabaw jana an ka bi kunnafoni an ka olu datugu sa bi kɔni maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun kamikamilen don kɛrɛnkɛrɛnna seko ni dɔnko tigilamɔ an ka dɔnkilidalaba belebele min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ale ma ko Makuyate numéro 2 an dabama ka wele sera ale ma bi tɛnɛndonya in na ni o bɛnna novembre kalo tile 7 ma san 2022 tayana an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a ka janajaw kɔni bololani don ka sini tarata o makɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 wɔɔrɔ o wagati u ka duba kɔnɔna la Kuyate la ni o bɛ falajɛkaw olu fɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dalen nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ tantɔ de n'i ma ban nali ma i ti ban tali ma an bɛ dugawu de kɛ anw minnu fana bɛ yan nɔ ala k'an ɲa k'an ta doni ala k'o makɔnɔ. Mali kunnafoni jabarani la jabaw jana an ka kunnafoni an ka ale datugu tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min ni a nalen don tungarankew olu lafiyali kama tunga lafiya ko k'a da ka maa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko u ka site tako 2nan baaraw olu kɔni daminɛna site min ni ale jɔli bɛna kɛ fɛn min hectare 3 o de sanfɛ Banankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain in yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier ye wa sefa wari miliyɔn 4 ani 100 000 o de don i b'a fɛ i sen ka ye tunga lafiya maaw ka ni terrain ko in na sa
sa iteliya i ka i tɔgɔ sɛbɛn joona u ka nin terrain ko in ale la n'a musaka bɛɛ lajɛlen b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'a sara n'o fana t'i bolo i bɛ se k'a sara dɔɔni san kelen o kɔnɔna la kalo kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ n'o bɛ bɛn sefa wari wa 570 ni dɔrɔmɛ 40 o de ma o b'a yira k'a fɔ ko nɔgɔya o de bɛ tunga lafiya ma aw n'olu ka baara la wa ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ seere boloma ale de fɛ yen nɔ n'an k'o ma ko notaire n'an tunga lafiya ma o kɔni ye baara daminɛ yurugu t'a la wa namara fɛnɛ o t'a la kabini aw bɛ baara daminɛ wagati min na contrat ale bɛ taa mara notaire de fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko baara banna aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ye mɔgɔ min mɔgɔ bɛ sa k'i tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ma o ka nin terrain ko in ale la sa o kuma la wele u ka numéro WhatsApp la walima i ka message ci u ma WhatsApp ale sanfɛ n'o de ye 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ale nana tungaranke olu lafiyali kama iteliya joona i ka se ka tunga lafiya ma u ka nin terrain ni ka ale sɔrɔ ni terrain kɔni ale banna wagati min na sa an bɛna sɔrɔ ka jɔ sojɔ ale programme na aw k'an bɛn don n'a nataw la